An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko RPM ɲɛmaaw, ni o ye ayiwa Ibrahim Boubacar Keita, IBK, ale ka ayiwa politiki tɔn ye, ayiwa o ɲɛmaaw kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ kɔni kunun tarata don ko IBK kɔni de bɛ ten kan olu ka jatew la, ayiwa président kalata kun filanan min kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ kari don. Ayiwa ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu kɔni sera ka jaabi minnu fara ɲɔgɔn kan, ko kɔni bɛ ayiwa nin sɛbɛntiya. Ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko tɛnɛn don, min yɛrɛ ye Sumayila Sise, ale ni a nɔfɛmaw ye, olu fana tun ye ayiwa nin kuma kelen de fɔ u yɛrɛ ka ayiwa cɛbɔ kɔni ka kow la. U y'a jira k'a fɔ kɔni ko Sumayila Sise de kɔni olu ka jate la k'o de bɛ ten kan. Ayiwa nin hukumu kɔnɔna la, min yɛrɛ ye ONU ɲɛmaaba ye, ale bɔra k'a fɔ kɔni ko a b'a ɲini ayiwa cɛbɔ fila ninnu bɛɛ fɛ ani u nɔfɛmaw ko u si kana to ka bɔ k'a fɔ kɔni ko u ye u kɛra sebaa ye, k'a sɔrɔ ayiwa jaabi minnu kan ka di ayiwa minisiriso min bɛ mara kow kunna, k'a sɔrɔ k'o jaabi ninnu kɔni ma bɔ. Wa k'a b'a ɲini u bɛɛ fɛ k'u ka u janto u ka kuma fɔtaw la walasa mankan kɔni ko kana kɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na. Ayiwa o waati kelen la, min yɛrɛ ye les observateurs de l'UE, ni olu ye ayiwa nanzaraw ka maaw bilalen an ka jamana kɔnɔ, minnu nana ka kalata in kɔni jateminɛ k'a lajɛ ni a bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ, olu fana ka ɲɛmaa bɔra k'a jira k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye maa minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ kɔni ko olu ye sebaaya sɔrɔ, ko u bɛɛ ka o kɔni o dabila. Wa ko min yɛrɛ ye ayiwa kalata in hukumu kɔnɔna na, k'olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko u k'u teliya joona ka ayiwa jaabiw kɔni di, wa k'u kana ɲina fɛnɛ ko jaabiw kelen kelenna bɛɛ ka bɔ ka cari ayiwa internet kan cogo min na, ayiwa janni jaabi kun labanw kɔni ka di, bɛɛ ka se k'a jira a sɛbɛntiya k'a fɔ kɔni ko ayiwa élection ninnu kɔni jaabi ninnu bɛɛ kɛra ayiwa jɛlenya kɔni kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Tigila, ni ale ye dugu fitinin ye min bɛ ayiwa Mondoro commune na, Douentza mara la, yen kɔni ayiwa binkanni wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yenkaw ma, min kɛra sababu ye maa kelen ni tora la, maa saba wɛrɛ kɔni o joginna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa minnu yɛrɛ kɔni tɔɲɔna nin ko in na, u tun bɔtɔ de ayiwa balo minɛ dɔ de la, wa jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye balo min bila ka taa k'a d'a kan Mondoro yɛrɛ fanfɛla ninnu na kɔni banajugu dɔ tun bɛ nin waati in na min ye dadigi kɛ mɔgɔw la kosɛbɛ. Ayiwa o kɔni de senfɛ, ayiwa marifatigi dɔw kɔni taara bin ninnu kan ni ka ayiwa ninnu kɔni bɔnɛ, dɔw bɔnɛ ni na ani ka dɔw kɔni jogin. Ayiwa an balimaw, ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛw ka kulomajɔ la.